30e épisode officiel du podcast présenté par Banema Sokoba et Nathaniel Dameli. Verset du jour du 22 février 2025. Jean chapitre 16, le verset 33. Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. J'ai vaincu le monde. Dans ce verset, Jésus nous rappelle que les épreuves font partie de notre vie terrestre. Mais il nous offre une paix intérieure inébranlable. En lui, nous trouvons la force et le courage, car il a déjà triomphé des obstacles du monde. Nous sommes appelés à marcher dans la foi, convaincus que sa victoire nous appartient également. Même au milieu des tempêtes, notre paix vient de sa présence. Prenez courage aujourd'hui, car Jésus a tout vaincu pour vous. Que votre cœur soit rempli d'espérance et de sérénité. Peu importe les défis rencontrés. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Ye an ka podcast sendan ye 34 ye min bɛ lase Banema Sokoba ani Nathaniel Dameli fɛ. Bi sibiri février kalo tile 22 san 2025. Verset kalanta ye Yohana sura 16 a verset 33. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko ne ye o kow fɔ aw ye walisa aw ka hɛra sɔrɔ ne fɛ. Aw na tɔɔrɔ sɔrɔ diɲɛ la, nka aw ye aw ja gɛlɛya, ne ye se sɔrɔ diɲɛ kan. Nin verset la Yesu bɛ an hakili jigin ko kɔrɔbɔliw fana sen bɛ an ka dugukolo ɲɛnamaya sira taama la, nka a bɛ dusukun hɛra yigiyigibali di an ma. Ale la an bɛ fanga ni jijali sɔrɔ, kamasɔrɔ ale yɛrɛ ye se sɔrɔ diɲɛ gɛlɛyaw bɛɛ kan. An welelen don ka taama dannaya la, ka jɛya a la fana ko a ka se sɔrɔli ye an fana ka se sɔrɔli ye. Hali fiɲɛbaw camancɛ la, an ka hɛra bɛ bɔ a ka yɛrɛya la. I barika bonya ka taa fɛ, kamasɔrɔ matigi ye se sɔrɔ fɛn bɛɛ kan e kosɔn. Ala ka i dusu fa ni dannaya ye ani basigilenya gɛlɛya sifa bɛɛ waati la. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni fɔlikan ye.